Les juifs noirs, les savants noirs, enfants payés le bien, qu'à l'accès, parce que la liberté est là la vie. C'est moi. Tu vas donner. Frère Tachel, Mamma Tachel, c'est moi. Kavana Samuel Gambima. Sono mandala, ya sono pena kabua. Tajara barudana, diabro, namiya diabro dunya, ramana dunya diabro, barudene amna tabi tabo. Mama kamera fude. Kayumbe dia kawaki mendaga mele ko boli, kawele tuni kuna sekeka na mimi ka Amerika dia ka kuma mendaga. Aba abla inde ni ngulete fumshi. Daga tsara musu jiki ka bai tashi safa kana tunima kuna ka fada dan aso ka kan ga ta zuwa kun kada ka sarasa wa ki mun wa mu shi turu ka din ai fado ga na kuna mu ya fara da ba ma ka ya fara kashi kana mu salimo ka sarasa wa ki mun wa bisa ba ka ga ga kwani wanda ma da kuma sai sai ki zama mu ba kuna ka ta saka ko abin fara din kuma na maka wa monde kuma kuma ko ka kira na kan ko su kan mu sui jamana ajo ba ko Yago Abdurrahman Yoga to mu fa ko mu ki yomo karma da ki yo ba da ka ka ku ga na go fule wala abba fa ka da ni dai Allah ibn Saïdi soma kwa bozo kwa mori kwa genetique et champion donc sans condition en vrai faut le aller de ça on s'apparaît dabna doma ya dabna wa binanina sawo sa galo faraka tona bola ke biyo
Gosuba, Famaho Gosuba, Fanaho Gosuba, Kamala Zilla, Alabama, Imanaga Soman Nurashimo, Usman Kunate, Safiato Pena Mamuto B. Alaskaso, Adescati, Adeblum, Atislamu, Atitemu, Atitagota, Atijaniake, Atengaleti from the Profo. Someone Nigalanda. A peasant Negasula, a peasant Mutula, Jamon Mobili, Gabeba Gasu. Mumunangata, Diga Pabla, Munamoniga, Diga Yalagala, Agasoni Kubrati, Klokili, La Bada Munamuna Fasa without Yellow Kubro. Now we love the voice of God, never kissing the Tribuna, but the fire is a Tigashi Buddha. So we're going to finish. Gazosa Masela, Kadrasila, Kimedia, Kuna Missimila, Plantas Raka Wakimedi. I was a little one of Biso to Mugula. I can't get a better set of million Biso to Mugula. It got a different period. You are the issue. Kayat issue. Pacheni funa pacha pa ini kena motor ini shu. Semua kena motor mungkin bala. Mana cuma mata kalau semua. Imam Marle kono, Imam Abdullah, Imam Marle kono, Semutu, Imam Marle kono, Murmuti, Imam Marle kono. Aisyah tache ni sada tache, Khadija tache. Arwa bage nura, Baja bage nura, Tazi bage nura, Srivi bage ni Brahmani bage, Saudi bage ni Sulmani bage. Sulmani bage perganya. Salam bage. Pablo ni bage ni Maimuna bage. Ala ke gurma kabla wannan kullu asila biyi da mangaso kita trakane kila no safrana ini so misra umar bin fada ki ngone ko ko marle ko tabazo ala bishuna nyesa zinin bolikala marle da yani ka dinama aso isaji tamu no mata akabala sewa ni monifi ni karapo ni tambolo ko karbande ko sunu simuno die terige ko ko si sidu ganjal kamana sayyana Jeshim Mumim Raja Mashid Bawajul. Yamute Sidu Bawaji. Suzadamate Sevi. Suba. Kala Suba. Nile Jedame Fati. Ibewa.
le produit de ce que le beau, c'est le lingalo. Mbefera de ni be ni azoto, ni bawolo ni kalidolishini. اللهم صل على سيدنا محمد والفاتح لما ولد والكاتب لما سبق سبحان الذي بولين في نجاي كلام مربى دغو مرانه سبو نما كلا يفهم سيرو بولين دغو أجمعنا تيجي دي كلام مرانه دغو تيجي ما يانسر ما دوسو ما بيعو دي فرلا موري بالا كفران جيسي جرلا موري بالا جراي نيشو Tiane note mali be net tamo ni farola ga ja bravo ay wadi ngamadi ba wadi durdi moni kanne atara urutan tiga kan de jogoro ni solo mau doni bi jeni ni moni farola buni ko ni nan soro favara na dikira wajibi me sumaya akira logo ni de sugula be guda logo ni furusa ka daw ko ba fagala ni suma tekele ni she fagala ni suma tekele shede mo chama mulo mo madla ayiri ba de turu kama yere ne ka ki do ne yela ya jare yayin ga sima fulaga kala ne ne ci bayni burbali kabon kiliki o kiliki de panambai o panamba ne sugu bora ga ta bayni ga de muli ga do yedda ngarana tanto tene kabala sewba yikale ala la ki kale kala la ki kala fala ikala bala o do amdura bo jando ke panambo diara da o bakkala de bayni burbali solongolo ni nyangulo ni baramangolo ko ya sajane ko ya pamru burbali muso be de wolo na de la nyefe kabe patanti mai ka ke pase mai jansado ikata le krango kala jani doni kala te bado kabala kona ya le ka kare bi wala muso wa bul wali ka kare doni mo ga manja pata bai ni ko kana president ye barga bla blogara sero ni nani blogara sero ni ko sero nyani ngal ko sayele bala do nani do gorani sero do ye ni shu Alhaji Seuba Kulubali kote kote pale bora imurala sumakani la turu da ka tamaka ki dunya da le kaba ka sabani marwa ko le kan yijo malila ka ba bora maka ma jongo no fomena kan yisu na te wallahi sunna kan nana mai ka horonya de jado ayrala kabe mai jansa suina sebu bloka di ma sefa bata kale tena bora dun zula udun so de kera sababu na de kera latur dalai kabe dun so jansa wata kabe sefa ba mwandi masu ibo blega parabo undo mola be kabe ba fla de mola kon vot isa berti kabe ba fla de isa berti meja mo kabe ba kelenda makala munumbe ya kapakelen dulu alimentari munumbe ya kuka pakelen dulu kuka basa wadine ya ucaya kuna mancam Savar FM Sydney ya nyini shinya saba segu bule ini kabala segu ka jokene kelenga ale masuk to bidi siran nini kera ka sababu de kera jinatigi mayimuna sidibe ko mogo tebo donzo la ka tila ka fɔ k'i ye nin ye ko ni ala ye si di ko ni ɲɛ dara ale kabala sewura k'a ka so ko ni min kɛra segu bulo ko o ye tiɲɛ k'ale etazi 7 jɔ laturu buguri la ka t'i ɲɛ da ale kaba kan k'i bolo da la k'ale tɛ ka tɔgɔ ɲini bilen k'a nana Mayi ka bonya jaba o de ala segu ko Sini ko k'i barika da jala takura fila siwa ko ni wani ye sɔrɔ i ka so o kuma tɛ caya an b'o tɔ to so ko la dawula wani ninnu na jitɔ fanga bogilegi dɛmɛ ko mɔgɔ tɔrɔ ka ɲɛmɔgɔ tɔrɔ cɛ man ca nda farawuna musa bu jalo wele farawuna ida sogo farawuna kuci segu bulo
kɔnɔ boli ko a bɛ dugukolo nin de kan a tɛ se ka bin kura falen kari masina i sɔgɔma i ni tile ni wula bamaana kɔrɔlen don a walasa wa nan'o sɔrɔ wa a bɛ taa k'o to yen a nana nin min kɛ k'a bolo fila de b'a bɔ donso den na ba soma den na ba yira tɛ kawa tɛ ma i ka hɔrɔnya dansa don sini bɛ ko ka ba kelen d'a ma ni nana an bonya a diyara n ye an b'i ka hɔrɔnya segin o bɛ fɔ n'i y'i sɔrɔ i ka so don an b'o kuma t'o la wa man di nana waati jɛ bɛna di na a barika yiriba bɛ a barika ba ka diya bɛ a barika mamuna ta diya barika fana ta diya barika bayi ne karamɔgɔ a barika segu ma kɛ karamɔgɔ a barika filaninw fa barika ye segu a ka kalanden sanukɔrɔ ma segu k'i ka gɔni jɔ i ka nin lamɛn fɔlikɛla bɛ su ni tile kɛ ka don kabala seguba kan n'i ye salamalekun bila a b'i laminɛ ko mɔlekun sɔrɔ parce que caman ka mɔgɔya kɛra sotarama kɔnɔ don ye segu n'i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ hɛrɛ hɔrɔn ye i ka kɛ ladiri ye n'i tugura hɔrɔnya kɔ n'i ye diɲɛ sɔrɔ i bɛ bɔ a kɔfɛ nka n'i bɔra hɔrɔnya kɔnɔ n'i ye diɲɛ sɔrɔ a bɛ tila i la sanawɛrɛba segu ko n'i bɛ taa ale karamɔgɔkɛ bara don o don k'i ka ne finɛ ka n'u wele ale de bɛ taa n'i ye k'i kalifa karamɔgɔkɛ la n'i yɛlɛmana n'i ma yɛlɛma e de ye datigi ye k'i b'a lakali kuma wɛrɛ f'i ye ka barika bila yamuru denkɛ Sadio Tarawele mugutila de cayara n'o tɛ donsokɛ man ca Sadio ye donsokɛ ba de fɛ. Ajina toro ne jina dɔn man jɛ kabala jugu la